sani ɲininkaliw ka damina kunu dɔ tun ko an ko usulu da'watu salafiyya ko ko Abdulsalam Barjasi a ye fɛnta dɔ fɔ a ka kitabu kɔnɔ salafiyya da'wa kan ko ale b'a fɛ an k'o fɔ kitabu mun de don ni jɔyɔrɔ tɛ se ka ɲɛnabɔ mais min ye a kunbabaw ye an b'a kunbaba fɔ ni mɔgɔ min mako bɛ pɛrɛpɛrɛ latigɛ la i bɛ sagi ka taa kitabu jumɛn qala fadilati shaykh al-allama Abdulsalam bin Barjisa ala Abdul Karim usulu da'watu salafiyyati ati salafiyya dawa lisri salafiyya dawa abin lisri mununka الأصل الأول الاهتمام والعناية بطلب العلم الشرعي وتفقه في الدين لسر فلو سلفو كداوة باللسر منونكا فلو يموني كهمني دوني كي يره كهمني دوني كي يره سغلاني سلامية سريع دوني نيني أنيكا دينا فا أنيكا همي dina faamu ñinini la dina la donc i beta kuma pere la tigeta i beta la jaka kitabu ko salafuya dawa lesiri folo kala de silamia sariya kala ika dina kala ka fa hammini do silamia sariya doni iki yere sugula ni silamia sariya doni ñinini ye awa iki yere ika hammi ki yere sugula ka dina fa ninde folo ali asilu sani الحرص على تطبيق العملي للإسلام لسر فلنا نيسريا كلا كاتو كدينا فامو باركنا بارك الإسلامية يمين فامو إسلامية كنو باركنا من ده فلنا الأصل الثالث دعوة إلى الله تعالى على البشيرة سلفو كدعوة لسر سبنا ika dawa ke kata alama donika kalambali te sika dawa ke re ni be dawa ke kata alama ala basira kalande ika dawa ke donika al aslu rabiu al ihtimam bi aqidati salaf ilman wa amalan wa ta'lima lesri nanina ika hammini salafu ka aqida kala ika nyado ika barake nay ika la kalamola al aslu khamis lesri duruna al ihtimam bi sunnati nabawiyya wal hirs ala al amal biha wa da'watu ila zalika lesri duruna ika hammini ciden ka sunna ika korto fana ka barake ni ciden ka sunna ika mo wole ka ta ciden ka sunna hamminai ika barake ni ciden ka sunna ika mugo wole kata ciden ka sunna al aslu sadisu lesri worona al irtibatul wasiqa bi ulama sunna tugu nyogonya gelen ka soro ini sunna doni ke bawo ne nyogonci mana ika siri sunna mugo ka doni ke bawo ika siri ulula sirile min ka gele ko sobe mago do ya jatemina ni ko sunna doni ke bagan nyima munun temena ika bamba uluka kitabuka anu uluka kuma do ba jatemina ko yetta asubude ayi taassubu ani ka sunna mo ka ewa karamo ka kuma umina ka barake na ko kelewunte taassubu yede ka tugu mo ka ngalonka ka tugu mo ko ngalonka abaki ka min fo qur'anate abaki ka min fo sunnate abaki ka min fo sahalente ona tabe ebe tugako ninde to ko taassubu la ngilite ninye nu ko ka ewa sunna karamo sunna doni ke bagaw ikasiri ulula alla nyini yemunye parce que sunna karamo bawte foy fo ni nundi woni delila ta ube mun fo alaka kitabula ube mun fo ciden ka sunna la donc siri nyogonya gele o ka soro ini sunna karamo ni nyogonje e may wakati be ni munu budambe kata sunna ma ya nute dina tinyaka
wute qur'anaka wute sunnaka comme salafu ya famu cogomi wakati be ube kalandenw nge ka bo sunna karamogo ɲumanw lamɛnni ma de an'u ka kitabu lajɛli ube denmisɛnninw nge ka bɔ a la k'olu yɛrɛ de yira denmisɛnninw la n'u ye ani sunna karamɔgɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na dɔrɔn u b'aw fili nin de ye lesiri wɔɔrɔnan ye al-asl sabiu al-ibtihadun an al-hijbiyati wal-jama'ati al-islamiyyati sirriya salafu ka dawa abe lesiri wolonfulanan min kan i ka i ma bɔ galon jama minnu bɛ n'u ka akida anu ka weleli cogo anu ka taabolo anu ka baara cogo a tɛ kuranna ni sunna kala faamu salafu salih o jama bɛ silamɛya la i ma b'u la i yɛrɛ kɔlɔsi o jama sugu ma dɛ komi ikhwaniya ninnu ka jamaw filɛ cogo min ka taa ani khawarijiw ka jamaw olu n'a ɲɔgɔnna silamɛya ka jama caman minnu filɛ nin ɲɛ ni jama caman minnu filɛ silamɛya la ni a kelen kelen b'a a ka kow kɛ dogo ni gundo la bange tɛ kɛnɛ tɛ kuranna tɛ sunna tɛ salafu ka taabolo tɛ i yɛrɛ kɔlɔsi o ma i k'i ma bɔ o jama suguw ma nin de ye wolonfilanan ye al-aslu samin iltijamuna bima dalla alayhi kitabu wa sunna wajma alayhi salafu al-umma fi muamalati ayyimatina wa hukamina lesri segina ye jumai hadamade an ka bamba qur'ana ani sunna ani salafu farla ɲɔgɔn kan ka min fɔ an ye an ka ɲɛmaw n'an ka faamaw ka baara kɛ ɲɔgɔnya la an ka banbo o kan kuranna ye min fɔ faamaw ani ɲɛmaw ka baara kɛ ɲɔgɔnya la sunna ye min fɔ faamaw ani ɲɛmaw ka baara kɛ ɲɔgɔnya la salafu farla ɲɔgɔn kan ka min fɔ faamaw anan ka ɲɛmaw ka baara kɛ ɲɔgɔnya la i k'o de minɛ ka baara kɛ n'a ye n'i taara nin fana faranfasiya ɲini minnu bɛ marasi caman in ni wulili caman in kɛ faamaw nɔfɛ ani masakɛw nɔfɛ a b'a yɛrɛ la k'olu ye jama fililenw dɛ u tɛ kuranna ta kan u tɛ sunna ta kan u tɛ salafu ta kan esa serwano ha الأسر التاسع لسر كلونتنا منابجة أهل البدع والتحذير منهم بدع مغو يكا بدع مغو في لنغنيا يكا مغو بغا وكي يرقرسي بدع مغو معنى إني بدع مغو كان كيفويلا يكا مغو بغا بدع مغو لا فانا يكو يرقرسي بدع مغو نين لسر كلونتنا الأسر العاشر التزامنا بالكتاب والسنة في كل شؤوننا وحوالنا أنك ألاك كتابو دمنا أن جيدن كسنة أنك كوبلا أنك الله على بلا دونك عبد السلام بن برجاسي أي لسري تم من فوق كتابو كنو كو سراهو كو بربرلا تيجي أميو إوا كو غروبالي دي فوتة درو مي أميو بربرلا تيجي فاوية ويني لسري تم دي كومي كونو مينيا مينافي دونك أي ربسا كتا كتابو ما kata kitabu yi muga ani woro kata bi wolonfula ani duru kitabu yi be kuma ni ko talle ka kata nimero muga ani woro kata bi wolonfula ni duru kitabu yi ka o france fula ni nyogonche abe kuma ni ko talle ka anu saraha anu ka ayaw anu ka hadisaw